بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي أو بلجلي فوق أول من دو مالكنا أني مالكوكا أو فنفن سغلندو أو كجموكا مانديلانو دي سبيشال رمضاني بينال تي في جبرانيكا أو بلجلي فوق أول من دو أو مناكي جين بارو بارلا أو مناكي تشاو تشالا أو كا سنتيو تمدين كوفي نينغا سيكانا بوروكي أو يي بورو ميمبي تاليكي أنغا ديني نينا مالكا أني أنغا سون يرفنا بسيكا أني أمبولو تشوو مينا كسيكا يورو نيما جين كابو ولي ولا ولي منو mesika kesabu ninga anga suntie fokata si sungolo yi tile bisaba wala kele mo wala kono do o dafali biye ikadonga fo sibiri don sam bafla ani kemefla ani muga ani saba anga hira kalo sam bakele ni kemenani ani binani nani ambo konnana ambo foka wali mando au ka sigero belajilila ni wati na obi Pinal TV jabarande sanfe aisa kunu inafo kalama chomina anyi wile blanga imam mani oyi Seydou Diallo kabo badlabu ansigina ka wile bi kokura tukuni akana kasikana anyi boromunu ke kunu kana ulu dafa anyi bi noyi nafla nyenamadi ngayane ngado bara numbela jile kono ambi Allah subhanahu wa ta'ala amba foka barkada ninga solike aka nabi mabayka no di Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam amba fa Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sallim Allahumma صلي على سيدنا محمد السابق للكلك نوره رحمة للعالمين ظهوره أمبو فوق أول من كسبه أكمل أمبافو إمام سيد جدوي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أوا كربا ستيلا. الحمد لله بلاتنو. كنو أما سنة كسبه. كسبه. بفنا أني ويلي إن أنا كويلي جابي. إن شاء الله. سانغني واتي بأمبي فودي دانتي فولي منا. كسبه الحمد لله. كذاك بمنا مبودي فوكو يري تيكي كوني ما كوهنا مدين بفوكولا. أكمل أو نيتي أو يري كذاك ما بفوف منك دينا برالا أني كتشيرلا إباكي الله سبحانه وتعالى كما قابل بلي باكي يرفناي كذاك تنون لا بلي بلي ويدتي سيني الكيما جودو أني ابن نفامي أني توغني ما كتومي فنا سراكونو جيسو سيجين كنا نانو أكمانا أمبي فوكي ولي ماندو إكتشيرلا أني كتيمنا ديالا أني بكنا نقابل مفنا جابيني أنا دين لسينو الدين الإسلامي أكمانا أمبي فوكي ولي ماندو كسبه كافي ماكي السلام عليكم جلو. وعليكم السلام ورحمة الله. أمي على تنو كلا بركدا. ولي نما وليلا. هني دين الله ستة. ني ولي كنا تقولي جابي. فرداي إكام. donc an bɛ ala deli baara in hali bi ala k'a ɲ'an bolo ya rabbi ala k'a ɲ'an bolo minnu fana b'a lamɛn hali bi ya rabbi u ka nafa sɔrɔ an na u ka nafa sɔrɔ an ka dɔnniw la fana b'a ala deli an bɛ minnu di ya rabbi ala ka dɔ fara dɔnniyaw kan an bɛ kalandenyaw la an bɛ denmisɛnniyaw la ala ka maakɔrɔba si di teleso ala k'a taɲɛ ya rabbi ala k'a taɲɛ tele baarabagaw ya rabbi ala k'u kanu don ɲɔgɔn na ala k'u kanu don ɲɔgɔn na ya rabbi ala kana foyi k'aw la ya rabbi ala k'u kɛ ala kɛrɛ kama salli ala muhammadin o tɛmɛnen kɔfɛ y'a ye k'a fɔ bi waati na sɔsɔli ni kumaw ka ca kosɛbɛ nafila seliw la dɔw b'a jira k'a fɔ n'i ma nafila seli i ka dɔn k'a fɔ sun t'i ye ka d'a kan n'i y'a mɛn ko sun nafila don dɔw yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ko sun baraji o b'a d'a ma nafila yɛrɛ fana baraji a b'a d'a ma mais sun kɔni ni nafila ko bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o kumana minnu ko ko sun tɛ taa nafila kɔ ani minnu yɛrɛ fana ko ko sun yɛrɛ fana ni nafila fana ko olu fana ko a bɛɛ lajɛlen na baraji b'a d'a ma an b'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka kuma ka ɲi nka halisa fili dɔɔni bɛ baara ninnu kɔnɔna na ɲɔgɔn faamuyabaliyaw bɛ yen o kumana aw de bɛ se k'an bɔ fili la aw de bɛ se k'an bilasira ka taabolo ɲuman jira an na o kumana n y'i wele ka na o kama bi ka se ka na warawuli ka ɲɛ komi kunu an ye an kumana nafila kan mais an ma se ka nafila yɔrɔ ka développer ɲininkaliw tɛnkura an na i n'a fɔ an yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ni ɲininkaliw bɛ yen walima faamali ma kɛ yɔrɔ min na ni maaw y'u ka ɲininkaliw di walima ka question poser o kumana an bɛ sigi an bɛ débat k'o kan an y'i wele n'an y'o wele jaabi o kumana an bɛ fɛ ka ɲininkali min k'i la ka se ka walawalali min sɔrɔ nafila ninnu kɔnɔna na.
basta la amela deli ala ka nyaka dama Allahumma amin ala ka famu dama Amin, ya rabbi ala ka dine famu dama ya rabbi Allahumma amin fɛn min ye nafila ye ani sun doni ɲɔgɔn na olu tɛ kelen ye ka da kan ni ko nafila nafila tɛ wajibi ye silamɛ kan nafila tɛ wajibi ye nka nafila ye sunna ye ka da kan fardaw an bɛ fardaw minnu seli an bɛ seli fana min seli an bɛ lansara min seli an bɛ fitiri ni safo ni fajiri min seli Allahu taala de ye nin wajibiya an kan donc ni Allahu taala y'o wajibiya anw kan a ka kan an ka Allahu taala ka wele jaabi o la a ka kan an ka Allahu taala ka kumakan k'o sabati k'o baara in kɛ yaasa an bɛ se ka surunya Ala la donc o b'a yira farida ye jumɛn ye n'i ma farida kɛ juru min b'i kan wa Ala bɛ ɲininka a la n'i ma juru sara Ala bɛ ɲininka a la lahara jɔ don donc n'i bɛ farida ninnu seli i bɛ to farida seli de la Ala kira de sallallahu alaihi wa sallam ale de ye nafila seli yira an na bali nafila seli dɔrɔn tɛ ale de ye nafila sun yira an na donc jaga min bɛ bɔ o ye farida ye mais ka to ka sarakati bɔ o ye Ala kira ka sunnaw ye donc nin ye fɛn ye hiji min bɛ kɛ hiji ye farida ye ni Allahu taala y'a se kɛ mɔgɔ min ye donc o hiji min filɛ ka kɛ tuma dɔ la maa min hijira a bɛ se ka umra kɛ umra tɛ wajibi ye mais a bɛ se ka umra kɛ umra ye Ala kira ka sunna ye sallallahu alaihi wa sallam donc ninnu kɛli nafa jumɛn b'a la ka nin nafila tugu farida la tuma dɔ la i bɛ seli fana seli walima i bɛ lansara seli i b'a seli i b'a sɔrɔ i ka seli fana yɔrɔ dɔ ma ɲa walima i ye safo seli i ye safo seli i k'a sɔrɔ i ye miirina caman kɛ seli kɔnɔ donc seliw la farida seliw la parce que Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam min ka jugu farida seli la o de ye k'i to farida seli la ka miiri Ala diɲɛ ko la ka ɲinɛ Ala ko kɔ seli kɔnɔ ka diɲɛ ko ta ka don i ka seli kɔnɔ o ka gɛlɛn kosɛbɛ sisan maa min bɛ se k'a ka seli kɛ k'a ba ka sɔrɔ hakili ma taa fan si fɛ yɔrɔ donc i bɛ farida min seli o farida a ka kan ka da kan i bɛna don seli la waati min i ni Ala de bɛ communication daminɛ donc e ni Ala bɛ communication na e bɛ ka tila ka miiri ko wɛrɛ la min tɛ Ala ko ye o la Ala kɛra ko laysa min salatika illa ma aqalta a k'i ka farida seli la ko baraji foyi t'i ye ka seli fana seli jogo 4 na fo i hakili jiginna jogo 1 min na Ala la donc ni hakili jiginna Ala la jogo 2 de la seli fana la o jogo 2 de baraji b'i ye ni hakili jiginna Ala ko la a bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ lajɛlen baraji bɛ d'i ma donc n'i ye défaut kɛ farida la jumɛn de b'a réparer donc fo fɛn dɔ de ka sɔrɔ min b'a réparer donc o de la Ala kɛra ye wa ayi n'i ye farida yɛrɛ seli farida yɛrɛ kɔnɔna na e ye ko kɛ i ye miirila diɲɛ ko la voilà n'i ye juru min sɔrɔ sisan farida seli la e ka patron k'i ka fɛn dɔ kɛ e y'i to o kɛli la a yɛrɛ ɲɛ b'i la i bɛ k'a kɛ i bɛ ka tila ka i adressé fɛn wɛrɛ la voilà donc min ma ɲini i fɛ i ye miiri dɔ kɛ ni n tilala n bɛ seli la donc ni n tilala seli la n bɛna bɔ n bɛ taa dugu kɔnɔ joona n bɛ n teliya donc i b'o miiri min kɛ a bɛ komi sisan e bɔra Ala ka leni kan donc i bɛna déconnecté sisan ka bɔ seli la donc i bɛna déconnecté min kɛ sisan o bɛna tigɛ donc n'o tigɛra sisan mun de bɛna kɛ i bɛna juru min sɔrɔ o de la Ala kɛra ye nin fɔ waati min na a ko n'an tilala seli la an ka astaghfirullah caya an ye miiri minnu kɛ seli kɔnɔna na an kun kan ka miiri minnu kɛ an ka astaghfirullah caya donc nafila seli mɔgɔ min ye nafila seli o de la Ala kɛra nana a ka hadisa la k'a kɛ sunna ye n'i ye seli fana seli i ka jogo 2 seli ka tugu a la o kɔrɔ n ye seli fana min seli Ala ni défaut b'a la e de b'a dɔn donc n ye nafila dɔ seli i ko o nafila in ta i ko kɛ k'an ka farida réparer n'i ye lansara seli kɔfɛ fo ka taa se fitiri ma nafila tɛ yen nafila binnen don donc n'i ye fitiri seli mana ban i jɔ kɛrɛfɛ i ka nafila jogo 2 seli Ala ye Ala kɛra ka sunna de n'i ye safo seli mana ban jogo 2 seli Ala ye donc nin ye nafilaw ye ka tugu farida la nafila ninnu kun ye jumɛn ye yaasa ka farida ninnu réparer n'a sɔrɔ o ma ɲa ou bien ni faute b'a la bon faute ka k'a la tɛ kɔrɔ tɛ ɲinɛna seli yɔrɔ dɔ k'o tɛ non i ye miirina min kɛ seli la donc o de bɛna réparer sisan donc i bɛ nafila min seli tuma dɔ la o de ka di Ala ye Ala b'o nafila ta o y'a sɔrɔ i ka seli fana la i ye jogo 3 seli jogo 4 seli mais voilà jogo 1 na i ye miiri min kɛ donc i ka jogo 1 na ni i ye nafila min seli jogo 2 la i ye jogo 1 min fana kɛ o miiri la Ala ko la Ala b'o jogo 1 ta k'o bila k'i ka farida réparer donc o la Ala kɛra ye tɔgɔ nafila seli yira an na ka tila ka nafila sun f'an ye ni sunkalo banna k'an ka tile 6 tugu a la an ka sunkalo bilasira a tilala ka nafa fana f'an ye
k'a bɛ ko maa min ye san bɛɛ sun wɔɔrɔ min fana bɛ sun k'a kɛ ka sunkalo bilasira o ye nafila de o tɛ farida o ye nafila de ni mɔgɔ min sera ka kɛ a ka ɲi ka d'a kan a b'i ka sun fɛnɛ i ye jurumuko minnu kɛ sun na a b'olu réparer bon ni e sunna e ye sun dɔrɔn kɛ farida sun dɔrɔn kɛ sunkalo dɔrɔn sun nafila sun tɛ yen donc jumɛn de bɛna kɛ k'e ka farida sun réparer a tɛ yen donc mobili yɔrɔ dɔ bɛ yen walima moto yɔrɔ dɔw bɛ yen ni yɔrɔ min tiɲɛna a ɲɔgɔn dɔ de bɛ ta ka bila o nɔ la donc a fɛnɛ bɛ ten de donc nafila seli ninnu ye sunna de ye wajibi tɛ wa an bɛ nafila minnu seli sunkalo yɛrɛ kɔnɔ pour que ka na bɔ thème kɔnɔ o nafila seli ninnu a bɛ kɛ de yaasa k'an magɛrɛ Ala la donc Ala kira de y'a kɛ sallallahu alaihi wa sallam munna an bɛ nafila yɛrɛ seli sufɛ n'o ye sɔrɔ an bɛ seli min kɛ sunkalo nafila seli min kɛ a tɔgɔ fɛn safo la donc safo la an bɛ min kɛ n'an kɛra wala jɔko n'an kɛra an bɛ safi ni witiri fara kan a kun ye jumɛn ye Ala kira sallallahu alaihi wa sallam tuma min na sunkalo donna ni a ye mɔgɔw la seli fitiri la kɔfɛ a ye safo seli bannen Ala kira ye nafila seli daminɛ Ala kira kelen ka nafila seli daminɛ hadisa bɛ yan mais yan'an ka s'o ma nafila yɛrɛ Alahu taala ye nafila wajibi Ala kira kelen de kan ka d'a kan Ala b'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ba'da auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila donc Ala ko Ala kira ma a ko ya e min birilen don i ka birifini na ko qumil layla wuli ka su bɛɛ jɔ illa qalilan fo n'a kɛra waatini kunkurun ye su kɔnɔ o kɔrɔ su bɛɛ kɛ nafila seli la donc a y'a wajibi Ala kira kan donc ni fɛn wajibiyara mɔgɔ kan n'i m'a kɛ dɔrɔn jurumu de b'i kan donc wajibi don Ala kira kan ka d'a kan Ala de y'a yamaruya qumil layla illa qalilan wuli ka su jɔ fo n'a kɛra waatini kunkurunin ye nisfahu walima i ka su kilancɛ jɔ aw inqus minhu walima i ka dɔ bɔ kilancɛ yɛrɛ la i y'a ye donc o nafila seli min filɛ nin ye Ala kira tilalen Ala ye tuma min na sunkalo nana ni safo seli banna a wulila a bɛna nafila seli donc o nafila seli de la silamɛw tugura kɔ sahabaw tugura kɔ donc a bɛ tila waati min na a y'a yɛlɛma a y'a ye ja mɔgɔ dɔw tugura kɔ nafila seli in na sunkalo faridalen donc a ma kuma continue na ten Ala ye don wɛrɛ a tilara ka seli tuguni safo seli bannen a y'i jɔ kɛrɛfɛ tuguni a bɛ ka nafila seli donc nafila seli la tuguni sahabaw tugura kɔ tuguni siɲɛ filanan na donc u tugulen a kɔ siɲɛ sabanan na a k'u ma a ko bɛɛ ka taa seli a ka so a ko n b'a ɲini fɛ n b'a ɲini aw fɛ nin nafila de nin tɛ farida ye aw kan donc aw bɛɛ ka taa seli a ka so donc hadisa ko su sabanan walima su naaninan na Ala kira ma bɔ ka nafila seli tuguni donc mɔgɔw fana nana jɔ u bɛ ka Ala kira kɔnɔ k'a ka bɔ pour que u bɛ se ka nafila seli nka Ala kira ma bɔ donc tuma min na dugu jɛra n'a ni sahabaw ye rencontre kɛ u kɛlen ka ɲɔgɔn ye a ko sahabaw ma a ko kunun aw ye min kɛ n y'a ye donc n b'a ɲini aw fɛ aw ka seli aw ka so nin ye nafila de ye farida tɛ ani sun tɛ fan kelen fɛ komi i ka ɲininkali yɛrɛ y'o de ye ani sun tɛ fan kelen mais nafila don ni mɔgɔ min y'a kɛ i b'a baraji sɔrɔ donc Ala kira bɛ k'a fɔ sahabaw ye a ko sahabaw ma a ko a ye seli aw ka so a ye mun fɔ ka d'a kan a kun ye jumɛn ye a ko inni k'a dɔn ne Ala kira inni khashitu an tufarrida alaykum n bɛ siran nin nafila in kana kɛ farida ye aw kan donc Ala kira ka a fɔ sahabaw ye a ye seli aw ka so a ye nin nafila in seli aw ka so sunkalo kɔnɔna na a kun ye de ni mɔgɔw tugura Ala kira kɔ Ala kira yɛrɛ tora k'a kɛ a bɛna kɛ wajibi ye walima mɔgɔ dɔ a bɛna kɛ mɔgɔ dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko non Ala kira y'a kɛ f'an ka kɛ de donc a bɛna kɛ wajibi ye donc o ɲɛsiranya kama Ala kira ko sahabaw ma ko bɛɛ ka seli ka so nafila don ni mɔgɔ min y'a kɛ i b'a baraji sɔrɔ ani sun baraji tɛ kelen ye n'i sunna o b'a d'a ma Ala b'o baraji d'i ma wa n'i ye nafila fana seli Ala b'o baraji fara i ka sun kan o de fana ka fisa ka d'a kan nafila seli kalo don nafila seli fana waati don donc i bɔra bato dɔ la taa bato dɔ la n'i ye sun tigɛ nafila seli bɛ yen n'i bɛ se a kɛnɛya b'i la kana sɔn k'i yɛrɛ ja a la bɛɛ ka se k'i yɔrɔ majanya ka bɔ waleya dɔw a banna o n'a ɲɔgɔnnaw dɔrɔn de don donc ni Ala kira fana y'a kɛ Ala kira kelen ka nin fɔ sahabaw ye donc a kɛra sunna ye donc n'a kɛra sunna ye ka d'a kan sunna ye jumɛn ye Ala kira ye min kɛ donc Ala kira ye nafila seli ale de ye u b'a fɔ ko salatu tarawihi lafiyabɔ seli ka d'a kan an bɛ dɔ seli
n'an kilala n'an bɛna safini witiri seli yan'an ka wuli k'o seli an ma lafiya bɔ donc o de ye salatu tarawihi o de bɛ tugu a tɔgɔ safo la donc o tɛ wajibi ye silamɛ kan wajibi tɛ mais n'i y'a seli i ye ɲɛyɔrɔba sɔrɔ wa n'i ma a seli fɛnɛ i tɛ jurumu sɔrɔ dɛ mais ɲɛyɔrɔba taara k'i to ɲɛyɔrɔba de taara k'i to donc n'i y'a seli fɛnɛ a bɛ kɛ sababu ye k'i ka farida seliw a b'olu réparer donc n'o tɛ yen dun n'o tɛ yen n'ala y'i ɲininka don min na i ka farida la n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ jɛngɛnen don fɛn wɛrɛ t'e bolo min b'a remplacer a bɛ gɛlɛya donc sani a ka gɛlɛya ala ye kɛnɛya d'i ma i sera ka sun donc kana sun fɛnɛ bɛɛ ban sunɔgɔ la fɛn bɛɛ lajɛlen ka di de i ka kɛnɛ waati wala i ka kɛnɛ waati min san'i ka kɔrɔ san'i ka dɛsɛ san'i ka bana i jija i ka nafilaw seli ka d'a kan waati min na kɔngɔtaw se bɛ e waati min kosɛbɛ wulikajɔw se bɛ e waati min kosɛbɛ i ban dugutilafɛ seliw se bɛ e waati min na e ma se k'a k'o waati donc a bɛ kɛ gɛlɛya ye n'i yɛrɛ jɛ fɛn b'a la a bɛ komi dɔrɔn misaliya o misaliya baden bɛ alhamdulilayi bi orange b'a kɛ malitel b'a kɛ o b'a ko promo bɛ yen donc e y'i ban ka promo ta kɔfɛ e mago sera crédit ma n'i ye crédit ta dɔ tɛ far'i kun mais promo waati n'i ye crédit ta dɔ bɛ far'i kun donc o ɲɔgɔnna dɔrɔn de don hadisa dɔ ala kɛra b'a fɔ tuma min na an y'a f'i ye an ka émission tɛmɛnen na k'a fɔ ko ala kɛra a k'a ma ko setanɛw bɛ siri aljinɛ bɛ dayɛlɛ jahanama bɛ datugu a ko ya baghi al khair halumma e min bɛ hɛrɛ fɛ hali bi na dɔ fara hɛrɛ kan donc o ala kɛra kan o kuma in o kan k'a to an ka nafila seli ala kɛra yɛrɛ bɛ ala kɛra yɛrɛ nafila seli ale min ma jurumu ko kɛ a ma deli ka hami ni jurumu ko ye ale fana bɛ ka wuli tuguni k'a jɔ nafila la f'a sen bɛ funu kuma tɛ anw ma anw minnu bɛ jurumu ko kɛ anw tɛ kuma ɲuman fɔ an tɛ fɛn ɲuman lajɛ an tɛ fɛn ɲuman minɛ an tɛ fɛn ɲuman dun k'a lajɛ ka se ka alakira jogo dɔw ladege an ka alakira ladege surtout sunkalo kɔnɔ o ye anw ma kunnadiyaba de ye kosɛbɛ nafila ye anw fana ma bɔda ye kosɛbɛ parce que i bɛ jɔ bato dɔ la o bato bɛ kɛ sababu ye ka bɔda dɔ d'i ma k'i kisi donc o n'a ɲɔgɔnnaw de don i ka o yɔrɔ in n delila k'a fɔ dɔ ye n ko ni Allahu subhanahu wa ta'ala kɛra telefɔni ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam y'a ka PC ye ni telefɔni bɛ e bolo ni PC t'a kɔnɔ i mago bɛ maa min na i tɛ se k'o ye wa n'i y'a sɔrɔ fana PC b'i bolo ni crédit t'a la i tɛ se k'a tigi lasɔrɔ donc ni e ala ta k'a bila ɲɛfɛ ala de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye mais ala ye kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da k'a k'a ka ciden fɔlɔ ye k'a kɛ ciden laban ye ka tila k'a yira fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ bangamanaw fofodisikaw jijikɔrɔtaw ni gɛlɛkantaw a ye nin bɛɛ lajɛlen da Muhammadul Mustafa bonya kama donc maa man ka ɲinɛ kira kɔ cogo si ni ala y'o kira to k'o bila ɲɛ n'o de bɛna tila ka deli kɛ anw ye sini tuguni an bɛ se ka kisi cogo min k'o ta k'o bila ɲɛ a n'a ka sahabaw k'a fɔ o ye jogo dɔw kɛ o ye waleya dɔw kɛ sunkalo kɔnɔna na sunkalo kalo kelen kɔnɔ an man ka dɛsɛ ka olu waleya an man ka dɛsɛ k'o kɛ fiyewu nin ye ka walawalali dɔ de kɛ i ka kumakan na parce que i bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na ka se ka maninfinw lafaamuya a bɛ faamu kosɛbɛ donc an ka ala kira lajɛ ka ala kira ladege ala kira de bɛ diinɛ f'an ye ni kuranaya nana ale de b'a fɔ ni kiri o kiri nana silamɛya kɔnɔ ale ala kira de b'a fɔ donc a kan an ka ala kira ladege donc ala kira ladegeli de kama sahabaw tugura ala kira kɔ ala kira wulila safo seli bannen a nafila seli daminɛ donc o b'a yira sahabaw bɛ ka ala kira suit u bɛ ka suit donc a wulila a ye nafila seli daminɛ o tugura kɔ donc u ye nafila seli bannen ala kira y'a dɔn ja mɔgɔw b'ale nɔfɛ nafila seli la donc a ma fɛn f'u ye kɔfɛ o tile filanan jama cayara donc toujours jama bɛ ka caya su sabanan walima su naaninan halisa b'a fɔ cogo min na ala kira ma bɔ a ma nafila seli tuguni a ko bɛɛ ka taa seli ka so su sabanan walima su naaninan halisa b'a fɔ cogo min na wala sabanan walima naaninan donc ala kira ko bɛɛ ka taa seli ka so kun jumɛn de b'o kuma in fana fɔli la a ma mɔgɔ bali dɛ la a ko bɛɛ ka taa seli ka so donc ni bɛɛ taara seli ka so o de ka nɔgɔn donc ni i sera k'a kɛ i kelen i bɛ se k'a kɛ i kelen i ka so kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ o courage b'i la n'o courage t'i la fara jama kan so kɔnɔna na minnu bɛ ka seli so kɔnɔ fara olu kan walima minnu bɛ ka seli kare kɔnɔ bi i n'a fɔ an b'a kalama cogo min na fara olu kan yaasa sitana kana s'i la ka d'a kan dɔw kɔnɔ mana fa dɔrɔn a banna u tɛ se ka foyi kɛ tuguni donc ta fara jama kan a dɔw la courage b'i minɛ n'i y'a dɔn i fana bɛ se ka taa misiri la ala kɛra a kɛ misiri la ala kɛra b'a kɛ waati min na a y'a kɛ misiri la ka d'a kan ala kɛra ka so ni misiri bɛ ɲɔgɔn na donc ala kɛra y'a kɛ so nin bɛɛ sunna ye wa nin bɛɛ dayɛlɛlen don i bɛ se ka nin bɛɛ kɛ nka sunna don wajibi tɛ a tɛ komi n'i ma seli nafila seli k'a fɔ k'i ka sun tɛ minɛ la o tɛ fan kelen fɛ n'i sunna o baraji b'a dama wa n'i ye nafila fana seli o fana baraji b'a dama ani sun tɛ fan kelen nafila ye nafila seli o ye sunna ye nka an bɛ ka farida min sun o ye farida de ye n'an m'a sun ala b'a ɲininka la wa a b'a ɲininka la mun n'an ma sun donc an b'a kun fana fɔ wa jurumu fana b'i la
ni bangake malakra ay mufanya qadisa dola sallallahu alaihi wasallam akum ma zala al abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta ahabbahu ni arsil qudsi malakra balakali ka fokola ko ma zala al abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili ko hada madim mafara joma fara fiu aba yere magare ali allah taala ni nafla ukeli ya farda mana allah ni nafla ukeli hada madim mafara fiu abe farda selu dafalen kofe abe nafla tuwala ama fara o nafla silla ama fara o nafla suna ama fara o nafla umra nununa fo ma zal abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta ahabbahu fo ni ala ko tigila mako kanu donc jaaka nafla seli ala bi kanu jaaka nafla seli o kadi ala kada ka wole be tasse ima wole be kesabu ala bi ni kanu me ala ka kanu ko fe voilà donc ni ala yi kanu ka ban kanu kene day ala ka kanu ni ala yi kanu abena fo hadisa la ko ni ala yo tigila mako kanu mun ne ba tigila mako ala ko ne ba tigila mako kanu ni nya kanu me ka nyeye ni ne ala kera nyeye o koroyidi ate sega haram ko fo ifle ko na haram ko yi na nya jora la ba nya boala mun ne ba soma nafla seli ou ben nafla sun yaay donc nafla de be hadama den senima donc mun be na ko ala be na logiciel de ble enyela ete sega haram ko fle ala ma dawma ako wambe ka tegay a tege mi atena sega haram ko mina tuguni fɛn o fɛn haram ko yi a tege te dola ala to nogoya yi fiu ala to nogoya yi ama dawma ala kira ko hadisa yana tuguni sallallahu alaihi wasallam ako wa ko ala ko ka be ka tigila mo se na kira se ateta yoro la yoro mi mani ala yi tuguni donc hay na sura kadi ale ka ta yoro dola ala kuta yoro dola ala be na saliya ka snogo bla la ka bali a sente ta ka ta ala kuta yoro shi tuguni donc mun ne bo so mo ma nafla silli donc an ganan yere je sungolo ina nafla silla ciyado fardate ala kira sranade kada ala kira hinan nabi nyumani ala ba fa ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin nema echi foyu kama funa kira hinade dan fanwi o mun ala kira be na nafla wajibi anka ama silika farda yere seli folo farda yere mabban amulu kuma tiga nafla sil donc ala kira te fe de ka kelea mais tuma dora abe nafla seli fene valeur fay ya sa ngata ka no fe donc o valeur do deni donc ni mami nafla seli sungolo kono isuna klikan fe ikala ki yere nafla selima nafla sel banen jamala ikala ka wuli tuguni shu kono ha yene ka gele inna nashi'ata al-layli ala rakuti inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila ka wuli ka wiga sunokola ka birifin toy ka glan toy ka ventilo toy ka clim toy ki sama ka wuli dubila ka selji ta mashiti kalama ka ni jo alai alamina jogo flaseliye o ka gelende aka gele ko gelende ama siga wuli ka fajiri resil folo ma mi yeni beke ka klaki iyere sama tuguni ka bo sunoko dumana isengene journée fe kani jo misiri ka suru munu yere ka dula kosobe ni misiri be lafa do kulba la kanu ni yaay donc ibu minke ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ k'a ka gɛlɛn dɛ a ko mais n'i wulila k'a kɛ ni ala y'a nɔgɔya mɔgɔ min ye a ye fɛnba de k'i ye ala b'a nɔgɔya jɔn ye limaniya jɔn donc o de la sunkalo in ni sunkalo yɛrɛ ta k'a lajɛ sunkalo tɔgɔ arabukan na ramadan a bɛ lɛtiri 5 d'i ma lɛtiri 5 fɔlɔ-fɔlɔ n bɛ kuma dafa n'o ye ra heure min bɛ yen o de ye rahmatullah alahu taala ka hinɛ o ye sunkalo kɔnɔna na donc e sunna tilegan fɛ sufɛ i tilala k'i yɛrɛ di nafila seli ma jama la i kelen fana y'i jija ka nafila seli i b'a la ka hinɛ sɔrɔ yanni sunkalo ka ban siga foyi t'o la i ma da o ma min b'a kɔnɔ n'o ye ma ye rama ma ye maghfiratullah ala ka jurumu yafa e sunna tilegan fɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma i tilala k'i yɛrɛ di nafila seli ma tuguni k'i yɛrɛ di sarakati bɔ ma k'i yɛrɛ di fɛn wɛrɛ la tuguni min tɛ hayi su ye sunkalo su la su kɔnɔna na k'i jija ka nafilaw seli ka dɔ fara nafila seli kan i bɛ Alahu taala ka jurumu yafa sɔrɔ yanni sunkalo ka ban e ye nin bɛɛ kɛ i ye ala hinɛ n'i la a ye jurumu yafa dɔ dun min bɛ yen n'o ye ramadɔ ye o ye dɔmanullah wallahi mɔgɔ min bɛ nin kɛ a bɛ Alahu taala ka garanti sɔrɔ siga foyi t'a la a bɛ Alahu taala ka garanti sɔrɔ siga foyi t'o la ka d'a kan ala ye min f'a ye farida la a y'o kɛ ala kira ye min f'a ye nafila la sunna la a y'o kɛ donc diyagoya a bɛ Alahu taala ka garanti sɔrɔ siga foyi t'o la Allah naaninan ye jumɛn ye ulfatullah Ramadan alifu de bɛ kɛ k'a sama donc o ulfatu min bɛ yen o ye deli ɲɔgɔnya ye siga t'a la e sunna
i kila k'i yɛrɛ di sunkalo tilegan fɛ i b'a dɔn sunnen don i bɛ fardaw seli a seli cogo la i bɛ nafilaw seli seli fana kɔfɛ i bɛ nafila seli lansara kɔfɛ i bɛ nafila seli fitiri kɔfɛ i ye nafila seli safo kɔfɛ i ye nafila seli i y'i da dɔɔni ka tila k'i sama ka bɔ tuguni dilan na ka nafila seli wallahi i ni Ala bɛ deli ɲɔgɔn na ulfatullah i ni Ala bɛ deli i ni Ala bɛ deli yanni sunkalo ka ban e ye kalo kelen ko la Ala bɛ nɔrɔ d'i ma nɔrɔ min tun tɛ a b'o d'i ma limana min tun tɛ a bɛ limana d'i ma Ala ɲɛsira min tun tɛ yen a bɛ Ala ɲɛsira d'i ma a laban ye jumɛn ye nun ramadana walima ramadanu o nunu min bɛ o de ye nurullah mɔgɔ min ka baara kɛra nin bɛɛ lajɛlen ye jagoya a bɛ Alahu taala ka nɔrɔ sɔrɔ siga foyi t'o la an bɛ Ala deli ya Rabbi Ala ka nɔrɔ d'an ma an bɛ Ala deli ya Rabbi Ala ka deli ɲɔgɔnya min bɛ yen ya Rabbi Ala ka ni Ala deli bato la ya Rabbi Ala k'o k'an ye Ala ka garanti ya Rabbi Ala ka to an k'o sɔrɔ an bɛ Ala deli Ala ka jurumu yafa Ala ka hinɛ ya Rabbi sunkalo in kana ban ka sɔrɔ an m'o sɔrɔ o yɔrɔ yan'an ka wuli minnu fana bɛ sunkalo kalo in yɛrɛ kɔnɔna na k'a daminɛ fajiri kɛnɛ fo ka taa bila 19h na n'u bɛ sun mɛ waati bɛ tɛmɛ u kan seli waati bɛ n'a fɔra seli fana kan ka seli 14h waati 14h ye sɔrɔ baara dɔ la e ma se k'i ka baara bila i kɔni senna ka so Ala ye mais ma se ka waati kunkurunin k'o bila ka Ala ka o seli fana waati in k'o seli ni ka sɔrɔ ka bɛn n'i ka baaraw ye kisa jumɛn b'o fana a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen u b'o seli waati ninnu bɛɛ lajɛlen bila u bɛ tila ka na kɛ angoro ye e ko tile kalayara funteni tun b'a la walima a ye sɔrɔ sunɔgɔ la i sɛgɛnna i y'i da ka sunɔgɔ dɔɔni mais ni waati sera a dɔn ko waati sera i ka sun min n'i bɛ k'a kɛ Ala ye seli waati kelen n'i y'o bila i ka sun t'i bilen i bɛ se ka ladilikan jumɛn di inshallah mun balakaw n'an falaka ni an denmisɛnninw ma ni y'a faamu hali bi minnu bɛ sun nka seli farida seli fana ni lansara ni safo u sunnen don nka seli waati bɛ se u tɛ wuli ka seli donc an bɛ a fɔ a dɔw yɛrɛ bɛ sun u tɛ seli waati ninnu bɛɛ seli yɛrɛ bon y'a ye seli fana ani sun tɛ fan kelen i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sisan ka kuma la donc ni e bɛ k'i yɛrɛ jɛ dumuni na i bɛ k'i yɛrɛ jɛ ji la i bɛ k'i yɛrɛ jɛ i negela fɛn bɛɛ la normalement o ye farida dɔ de ye mais kana farida dɔ to yen kana farida dɔ kɛ ka farida dɔ to yen i ma seli fana ni seli fana welela o y'a waati donnen ye n'i bɛ se ka seli o waati wuli k'a seli n'i bɛ se ka seli kelen wuli k'a seli kelen kana to sitanɛ ka si la wuli k'a seli n'i bɛ se ka wuli ka taa misiri la misiri ka heure la taa seli o waati la walima seli fana heure filanan i k'i jija ka d'a kan seli o seli bɛ yen seli farida bɛɛ lajɛlen na n'i ma fili ni fitiri dɔrɔn tɛ heure fila fila b'a bɛɛ la waati fila fila b'a bɛɛ la o b'a fɔ de waqtul ikhtiyari ani waqtu daruri waati min sugantilen don seli waati la o bɛ yen o ye waati dɔ ye ka taa bila waati dɔ la i n'a fɔ seli fana mana don kabini tuma dɔ la 13h walima midi 30 ka taga bila tuma dɔ la fo 14h o bɛɛ seli fana waati 14h30 o bɛɛ bɛ se ka seli fana seli n'i ma se k'a sɔrɔ misiri ka heure la i jija seli waati kana bɔ ka sɔrɔ i ma seli 14h30 kana tɛmɛ voilà 14h30 fo 15h o bɛɛ bɛ se ka kɛ seli fana waati fo 15h30 o bɛɛ bɛ se ka kɛ o bɛɛ bɛ se ka don seli fana waati fɔlɔ kɔnɔ donc n'i y'i jija n'i ye nin waati lajɛ a waati ka jan donc baara mana caya cogo o cogo madama i sunnen don Ala ye farida wɛrɛ nan'i sɔrɔ farida dɔ la i jija dɔrɔn i k'o seli kana sɔn sitanɛ ka si la waati bɛɛ i jija i k'o seli ka d'a kan n'i m'o seli mɔgɔ minnu fana bɛ seli retardé kuranɛ aya b'a fɔ an ye suratul mauna la ara'ayta allazi yukazzibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin ako fawailun lil musallin ako bɔnɛ bɛ selibagaw ye allazina hum an salatihim sahun maa minnu bɛ seli retardé donc i jija seli waati kana bɔ waati sugantilen n'o sera ka bɔ waktu darura ye kɔni i jija i ka seli fana seli o kɔnɔ bon n'a fɔra ko waati darura fana waati darura ye jumɛn ye o ye mago waati ye tuma dɔ la i b'a sɔrɔ seli fana bɛ se ka sɔrɔ i dalen bɛ sunɔgɔ la mago fana o k'a sɔrɔ i tɛ baara la hadamadenya baara o tɛ dɛ la mago ye min ye darura ye min ye i bɛ soit seli fana sera i bɛ sunɔgɔ la i t'i yɛrɛ kalama o ye darura dɔ ye walima maa min y'a kirinna o ye darura dɔ ye walima maa min a bɛ vaji sira kan a tɛna se ka jigin donc a bɛ bolimafɛn dɔ kɔnɔna na walima fɛn dɔ de kɛra sababu ye min b'a bɔ waati fɔlɔ kɔnɔ sunɔgɔ kirin o n'a ɲɔgɔnnaw mais k'a fɔ dɔrɔn n bɛ ɲɛ la n bɛ bureau kɔnɔ n bɛna baara dɔ kɛ n bɛna papier dɔ remplir o tɛ walima n bɛ baro gansanw na o tɛ i b'i jija ni seli fana sera dɔrɔn kabini n'a bɛ wele waati min na n'a ye min fɔ fo ka taa 15h ma 15h30 ma 15h45 ma nin waati jan de ye donc i jija i ka waatiw seli inchallah donc ni lansara fana b'o cogo la fitiri b'o cogo la donc i bɛ ka farida min seli i bɛ ka bato min kɛ Ala ye
ijija ni ijija batula sungolo in konnana yake ala tala nyada jati kama imake moko kama imake yara kama ala ben noro dima nyemi fo ala ben jurumu yafa dima ni hada maden jurumu yafa doro bato ben ko yama ni mo ye ka fo ko bato ka gelama a jurumu ne ka chan lala sedane selimbala kada ka wati be sedane bena nofe sedane bisala donc na ni ya don wati o wati ka fo e be ala bato a donc ka fo ko ala yafa le mi ka jurumu ma ina la ka gera nyona mais wati o wati ni ya itika ala ka hake dama ay donc sedane selimbila parce que sira flarido so e ga ala ka sirata wal maga sitane ka sirata ambala dili ala ka sira ala ko no goy ala ko no goy ya rabbi sungolo ala ka timi ko nyumande ya rabbi ala ka timi ko nyumande ambala dili hal bitele so ala ka barka do ala ka yirwa ambi yere foki barka da ika chesri la hal bi ambala dili ala ka ni deme hamina ko munu mila ala ka ni deme an islam bela jele mo mal be ka ala je nga fulu be bela jele ambala dili ala ka deme sungolo ala ka timi ko nyumande ala ka kenadi ala ka limanadi ya rabbi ala ko kala kira kama salli ala muhammadin ambe au bela jili fo ka awal yimando au ka jemuka mandi kenakani o de special ramadani au to sogolendo au ka imam nani o de imam Saidu Jalloy aboraka kuma kam fo nya hakila bela jili famalu sorala kada ka fo hadama de na fa bela jili ikanyana maya konnadi ni hadama de be nyana maya la wati mina wati de imune bo wati de kan na fasoro wati de kabatu wati ima fo mi kono tisika ko kono kada ka ni mishido be mabulu sani mishin kirikara yana ka fata fa ina ne muru yana ka jifa nga sogodu sakabe te shebete mini hadama dimbe kirikara be sayabulu sogote na nafanya ajulite nafanya ibe minto ikodro ye waliya minke aniye nyuma munke hadama dunye na fo yira boraka fo ga kuma na chobina amma nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka hakili mandi anne obara jilima ninga sungolo timiko nyuma ndama ambi yere fana fo ki barka da kosobe anyini Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka barka do keta wala fotawla alako ke nyuma ba kemeni ba mu بركة الله رحمة قصر مكان مدينة مينا أرفعني مدن فاول بنيان بركة قصر صلى على محمد الله سبحانه وتعالى ما كجوا جونا سينا مينا صورة كنا كلين كيا أما فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين